Tabarikala Karfa Garin Doumbouya, il est Nourasoba maire Ledine, Nourasoba Siri sous-préfecture Irika Mkalon, Nourasoba est sous-préfecture Kumbadi, men jama kabu wati nate 4 sociama men amrado. Mais yana nyabaru kanan nomna andi folita from no kadima. Ifa koli kuruma ifa koli daba jamijan koli. Assalamu alaikum. Maaleykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Awa. Fana sewane ay fula. Ka lagina jamana bɛɛ fo. Namo. D'abord lagina maire bɛɛ tɔɔrɔ. Anu sununen bi. Namo. Kama sɔrɔ dɔ le bɔle an na. N'a ye an namuso Aminata Touré di. Namo. Maire ye salatu kɛla ye. Veve. Ala ma Ala yafa d'a ma. Amin amin. Ala ma kafari kɛla ye. Amin. Ani jamana ni mɔba fɛn fɛn tɛmɛna n'a ye ka jamana ni makara Ala ma Ala yafa d'a ma. Amin amin. N'an bɔra yen. N'an foli ye alu ye. Namo. Ima do micro la. Bi ye duwawulon di. Komi a ye dabila s'a ma sisan. Fomara Maliaba ni mana na supporter fendi. Jamana ni den bɛɛ kan bi ka duwawu kɛ sili national ye. A ye wale sɛdo mana mansaba duwawu min kɛtɔ ka jabaliw ma ye kupu ni sɔrɔ ka sama laginɛ ma Ala m'o kɛ. Amina. N'an bɔra yen Musa Jaliba kɔrɔ. Namo. Kalu fo kalu koɲuman lɔn. N siɲɛ filanan ni plateau ni kan yan ni. Namo. Alors kana do fɔ n na commune kan. Bi ta kɔni ɲɛ do fɔla bɛɛ ka jamana le kan. 4 tɛ na préfecture ma. Namo. N'alu diɲɛra mais kuma kesiw mɛn nana n bolo. A tɛsila filenna kan mɛn bɛna a ye la waati man jan. O le Ala sɔn ye sɔn. Nourasoba ye commune de convergence le di. An ni Jalibakɔrɔ Dambɔnɛ, an ni Sigiri Dambɔnɛ, an ni Kankan Dambɔnɛ, an ni Dingiray Dambɔnɛ. District 49, secteur 70 village bilulu ani lolu. Mo wa bise mo wa sen ni buruburu la kono conseil mo ni kono do. Nourasoba ye wole di. Donc anu sira wote bolo le ma 2019 la. Wote ban kan na installation ke. Namo. An ka gbeleya siaman ni communauté kono. Tɔrɔya siaman ye yen. Namo. Men ye communauté ma sɔrɔna. Adu bɛɛ baju ye bɔla Conakry yan. O tɔrɔya lu ye mun ni mun ne di. Merci beaucoup. O tɔrɔya fɔlɔ mɛn ni. Ni kan na lamini nu ta. An na lamini nu tiɲɛnɛ. Environnement tiɲɛnɛ. Ka sababu kɛ société di. Men ye sanibɔ la an na jamana lu kan. Namo. A ye sanibɔ la permis ne dinɛ alu ma. K'ale y'o ye harijɛ ɲini an na dugukolo lu kan. Sariya minnu fɔnɛ wulula sariya yu ma se respecter la. Mun de n'a kɛla sariya olu ma se bonya la maire dun fana lɔdiya bale olu dɔ 4 tɛ jamana kolatigɛli ma mun de n'a kɛla o ma se bonya la. Maintenant ne si kɔrɔ kelen mɛn ne bara sino ile. N ka conseil lu t'an wara. U ye kɔ min fɛ kɔ ne tɔ ko Gréco. Kɔ nɔ so naani district naani de traverser la. Monsieur le maire n'a ye Karfa Garin Doumbouya waati nate kuma kan tɛrɛ dakun le dɔn ka bɛn banibira na ɲara ka fɔ Nourasoba ale ni gbɛkudu nu 4 tɛ jamana kudu mɛn danbɔnɛ bira no ɲara ka bɛn ala ɲatɔnɔ ma jamana kɔnɔ den jateya mɛ mɔgɔ wa bi seni kɔ mɛ Nourasoba la mara kɔnɔ ma waati na mɛ man tɔrɔ dɔ ko siyama mɛ nu yalu kan i tɛrɛ wolo le ɲɔndɔ ma dan kan an tolo sinkani ma. Voilà ko barika komi waati ka surun n ka wele fɔ alu ye. An ye bolo le ma an mara jamana lu kan. Anu si alors ne ka mission ta quoi ko ni ma fere ko ya tieni fon kabra ora ay dura santani ko kay ngal wula yena ila sabel di ay na sabel di kay effectivement permis ay bolo ngal may ni ka gouvernement mra permis nday ma kay na harigay na jamana kono e mais gouvernement may lo tieni sur na mra do ya disposition man tane ay bolo ka tieni nda ben an ka discussion mata automatiquement nka fo yen ko ye barala lo ka nyanyini bana an fana balo yene so nani men sine yin fe pompe tin yani pompe seronte ka daluma ko le ji yemina citoyen bulu si yemina ene ay bro tian woto mi ay do to la ibra ay jogro donc ay ma famu kele na ra boado demsan revolte la nka wo fora ila wa ngo ko ila barala lo wi se wi masrana wi na ra kana ko ayra wole
alors ko kay tué joni ka kelili la sayma jere nay maslana may wonu di kay wa ko ay kay la directeur le Sigri le directeur régional des services préfectoral de Sigri nam ko permis mais ay bulo ko président na signature la ka donc signature ko le ka uma professeur Alpha Condé ale no fola ba bay ka permis ale le ko fo effectivement permis signé ka permis fla lettre ay folama ministre de la signature lo ka otum respirer mais respirer to 2022 na Alpha est la signature locale. Donc, ne kana police de proximité ita. Alpha le cap permis signé. Mais code minier yi. Aye code minier kalama. Alpha ma le monstra habran kayena na kol datien. Nka police de proximité ta ko barala lo. Ka ingénieur luta sigri. Oui nara kana étude ke. Ayna ni étudier nous ni daku men kakan kana konda ben ay ni di hala men kakan nyolo wi ko beaucoup là dedans au rapport luma on kala wule ko otako o copie daluma o fana sans flale ni ay ma nyama so do film bako nga rapport la na ya antole wule do mara nya tama nonen luli bara l'environnement na wala mission na ngolu fana lo étude kala pour que l'environnement, il a rapport du directeur national de l'environnement Massorna Nyama, a une disposition tak. Au rapport au déposé au comment ko malala ni nyasrama. Et aucun moment de télé ne roba ba le fa connaître. Oh namu alfa télé le tréoudi. Donc comme il n'a les Nyamman n'a les UNICEF l'invitation là pour représenter les maires de la Haute-Guinée pour la revue nationale UNICEF Guinée. Comme au Brabant doni siamon don konkondo alors nkan kel laptan ko folokan kan kel laptan ko kan plenty men kena entreprise kan wara ko agent judiciaire de l'état kudaye ka document ta ka gra kala ka explication dama kuma la sudunya buluma na foli ye koroma ye agent judiciaire de l'état kudaye na foli ye kudaye na foli a baradenu be ban wile fana do dune furu banam folo me de l'entreprise luma ko anu fantan na hina ni même maka kenya ma wile do dune on nyanyini na se jamana la na folo di bara ko zebe ay se ko ke entreprise Brabla en demeure il y a une fin février kayo ko bara la ba il y a une février karoni baté il y a une février karoni baté mba itroma lo wala de patron kuda le kanri ni février karoni tele mo ni sen sira ay mo chantier la banque jali kale da toyka ay di mena kayo ye tele jali kale ndole wole kan ay wole da ko dinanu bra révolté kay bro sin way la banque tabarkala nka sous préfet wole ka premier vice maire wole ay wa fo dinanu ka say bolo finu ma de ngora directeur kuda men 600 ye mine géologie la ngora ko anya foye o kale chinois wole sana ya reçoit ala jolo ko ma ko mer ko ila 1% ambulo sangiri ka bra ke même asoro santanin ko ala na dukulo ka aya fola ne ya ne ko anna 1% o disebena na floro ko ma jate kelin lom sa tise wolona santani ko nyai ko ninu mansi kini foili ke men ni se bena tiɲɛni da bɛn ɲama men ni se bɛnna commune na 1% kuma ay tada wolona daliro ka fa daro liw jeli baro n'a kɛra i bolo problème t'a dɔ an bɛ do i t'a dam bani Fudel diinɛ ni a datalan bɛɛ le tɛ an fana ta Fudel le a bolo ni o Kenya o la o y'a ile kɔnɔ a tɛ ne bolo la tɛlɛ yan ko di ne ma ou bien k'a fɔ ne ye ko y'a bolo o kan ka fɔ mɛ a ye ko la o di fɔ o ye an kɔni directeur kura ye kuma la surunya bolo ma komi temps man jan o k'a yɛrɛ ka i la ko rapport mɛn ye n bolo a y'o kɔ la dan ka ji di citoyen nu ma ka i la machine nu bɔ kɔ kɔnɔ o bɛra kɛ waati na o bɛra a ma kɛ minnu an bɔlen ni kɔrɔ o bɛnna jankoro ni ma ale chinois yi bilara quarantaine na an ye ma kɔnɔ si wele dɔ finalement ni ala ka nɔgɔya kɛ ala direction di mo la kan ka la préfecture kan ay do andan si entreprise men ka ne la étude kɛ an nu yidan si ka da jawo bara di kɛ ɲama ka bɔ population ni kan ka ji da ma an di do fo kan donc o fanfɛla lew di merci beaucoup ni an tamina ye Musa Jeliba kɔrɔ e ka sigiri jamana lɔn sigirin kale ne ye men de la gouvernement kuda nin fɛ kalifu fɔlɔ ka duwawu kali ye
bani ni ye baraka ele famaya le la ban san wole folani bani famaya ko wi yele ko lagina be na ko yemen kan ko kan o raban be na be bra mulu kadoka aye doke alu don 5 ans anu senekele ye kasila men ko gouvernement no jamana nan folo men tala ko ko na hina o bara kunkudu men ye sigrin jamana kan na ye sila kodi ni ka franwolia ni malia teta o sila o financement kebra sanani bo la kibaru o mo yeyan ayay ni laba kamre may ye jamana mamadi dum ya isa woro ni ka jeliba koloni kumana teta o sila o fana financement mra san sababu o wodi ye woti kono ya santé wila lonay labtan men nebra wodi men financement wona fo milliard tanurun la o nyon ye frangolia o nyon ye sigrini o non ye manjana jamana yika a bedda kudun lonay asila banante kidin dani Monsieur le maire, Ibrana Amri Famouya, Kabe Barukana, nous Klinkina Wanyama, Bani Ibradom na Mamena Tobena, Lamini, Nibana do Kumana, Rifama environnement, Ibrana Nyara Kakafo, Allah call dono Nyama 4 of the former Mako contenu local, Benkamakani Saria Mendosidida Kabe, Société Nabatoluma, Aibake Barala, et Kakanka Bara Saria Menol, Tebunga Mamra Family sur Balade Nama. Mais nous, Tidida Kungre le donente, Bani Nika la Crossi Cran Falfa, connaît Aleka natata wati temnen don yeni aye bo la mansa la kanatata mer bunda jamana nkono na fludo ko don na data kabla lu sawdo men yetre dante la lunya 100 frangine milliard keleni donen jatia o yetre ni nyondol di e don dabra na sama se ko adi fo même ma ko centre de santé amélioré e wo yelab tanini di milliard temps anuron la jatia angbra ko nyangini dol ke ka famu yali dol sura na yara kanna ka fo milliard temps ron la men yodi fayda o chemedo ya atala na milliard biloldi o brata bibindo mais atane ko men kama ka société la ka labtani o local wuriki o baral mabogbalam no woli do chemedo ya mon lolu brata do bara kudumbla na mayente yala ni balade ne alul na munne kala ka ben numa men na to ben na fulu do ko men la maire kelenkele tege yen ka kran fal fa ko ne boy ono bara men kala o yen kali do ni kali flana labtani men kudun lo ne watina adon wodi bra la boado few wodi milliard tanoron la milliard bilolu jate milliard irika memra la bo watina o brata wodi no bara dakurum rabla ay kamune ke ka ben balade nema na fuli yum sa jel bakro ndi so fudelma fudel dila amma nura suba ka milliard million kemen kono dole solo kabanka clé de répartition la kan adotalanya nan fulo mu 20% ko di demsanuma 20% ko di musoluma 35% projet économique 30% projets sociaux ainsi de suite nan fulo ma di amma panyang référent na PAIluma anyang référent na PDLuma pour exécuter l'argent manan ne kan na priorité lo ko sebe anne kanna troya me anuka ay do ko aya fe na fulu do ko baranya men ma anne ko ma tro me no ka men loya na effectivement on men ni nam fulu mu didima ka baranya fie ya kala tin ko so beta may todo an fanan kawle ke 20% di da demsanuma ka 30.20% di an projet économique conseil lu benama banan ni ye baloku kan an jamana kono an ka tracteur 100 ka tracteur 100 o machine balu yente machine baye mbolo yente c'est que machine jili que machine killing an ko 100 kanari morku na dabado wori mansia an ka tracteur killing 100 tracteur wo saron woni demsan na groupement temps an ka wi fana préparer an wara an ka hectare keme fla sene alors bafin fait hectare keme fla o sene dambulo ala kitida la jika hectare keme fla ntien la kibaru ali roto timila malotu mura se futema mais tieni jina ra kan rama kitala ala mo kara ma donc groupement temps o perdre la commune perdre en ka rapport lu ke ka remonter même ma jabi rapport lo nota ni men kan bana foranye ko professeur trafe ka malo fulu hygiène lo sigri jamana kan donc trafe hygiène alimentaire la nyamma
année n'a conseil l'objectif de l'autorité hectare kɛmɛ fila n'a sabatira a siaman dɔ a se ka usine alimentaire mais an ka rapport lu kɛ finalement conseil lu découragé la saro sɛnɛkɛ waati a ka compter bɔ lu kɛ dépense men kɛra hectare kɛmɛ fila la n'an ka tracteur bila prestation na est-ce que o nafolo mu o ji tɛna o tiɲɛna foyi tɛna o tiɲɛna ne don ni tere sɛnɛkɛ ko mais fɔ an ka conseil la n ka tiɲɛ dalu ma an ka tracteur bila prestation na han ɲɛ yɔrɔ min na tracteur de prestation na donc projet économique leodi projet sociaux an na district fɔlɔ mɛn yen n'a ye nɔrɔkɔrɔ di wile ka nɔrɔla si kabi indépendance tala gouvernement bolo no ma bila yen an ka laptan bu ɲɛnama lɔ yen alors ko kɛ bako moy buɲali o bra ban même mahina wele o kono kɛ kodi parce que wodi lu mansia alors ko ali sa lola ka banka a kono kɛ mais ni nam fulo milliard kilo million kɛmɛ kɔnɔna ni tumlara an na disposition do panyam bi référent na PDL luma a siaman do bara tuni molu hina ni la kuma nya la na fulo do ko nu fona ne mais ay ma wori bebe ma so ko wori bere tunte la ma nya projet ile kala mais ay ma be ma so même be fona ay mo be ma so non an ka be ma so wona fona ne a keto tina même ma a kenya ile fona nya de fo men kera do anu nyana wole nini mais ni wori mu tumla da commune na compte la ka fo nya référent na PDL an na PAI ma jamana toroko na kun konko ka wodi do dala a siaman do atundi be parce que men dine projet musoluma groupement numa uyo ka kula bara men dine demsenuma adu ya kan kala bara dita kan kala bara anya sedun latin parce que dati le fona la ye ala say donen alors pour que adise de la mogorema mais jamana nan fulo ko même baba sila citoyen numa na bole gouvernement nubulo o makani nyama yo kalama na golema ya gregre ludo donc anya niveau men do donc de telle sorte que même gouvernement ne mambra bi we ko flale mire jiko ani krambonko ba anu ka lekolo bomme giya yewri faida baludi tudali bale kabine ne si krone bora ka tournan ke kaye nora district binani konono tan loluya do e kabi indépendance tala école maloy allo wa kibaru école de la district tan loluya do ay menu jaay lawdi so tan loluya do nka commission na wako recensement ke ka bo dinen san nani ma ka se san wuron la ma o so do ye dinen mo keme mo bisi so na rodi do so do ye dinen mo keme mo bilu so na rodi do on so tan lolli ndana sera kala ro kelen ka ro kelen tuy e man do nya e gbako do pour sauver les enfants ban nu lo nya le mbulu bali misa ka dinen recruter parce que na item na ro kan amerique de mambara la agba to mambara do li hala men na amra jamana kala yantilu mo to yodi donc o nyesla nyale kan lo gbawi kala ale gbayile ni alors pour que ça nyalo jiado kiringinin ni tudali ni nyamman donc c'est obligatoire nam man ninke fone dinen kala de mansinadi lodge man senake tidom tu ka frère na ranyo na kasi nka projet la dan ninkan kala na fikla nka yemma deme woni belo sitenye yemma deme pour que financement nato a essayer ka école ko ke priorité di c'est dinan di bog ninkro ka école di toli ay kan jabi ko nye PDL là dedans ka automatiquement kan ke PDL ko kan ça m'a coûté plus de 85 millions bi Dieu merci conseil lu ko ke sebedi anna PDL bra bank malala bi la Guinée ni commune rurale la PDL banenkra nroso batanye akene la ko ko men na tama ay nya wole baylani donc anye bolom mado alors wolendi monsieur le maire men l'auto chose il a question flanant comment on appelle nafro ko men diray ma jabana tontina kantiblo abra e kalon ka ngin kali flale ken men na to bena ma kranfalfa ko ne ka mer bonal ma be nafro do ko men na o yata sigidi men ni ka do fana lul fana si fadi men doyi droit men ne sara la du ko naflo bo société wul bulu wi bakke soro na wi bakke do na
da men na bani brana nyara ka fo nurosba so men nurosba la marado district bina ni konondo o yala marado wati na te secteur kunda bi ronla an ronla jatia anane benawle may brana ira ka fana ka fo ko so tan lulu ro ko so tay wodo wodi men so do nawdo wile ka kan ka ke so la sabati do koldi la tanandi selo la ma école bondi solo la yen ka gouvernement na ma demeni na to ayo men so do nawi fana keneni naydo makaso do nawli nyany manima na fi ko sozo société kilime ambra wole chinois no di aye senini la baba ye baragore le semi industriel le wile ko ne nyina ya kene kuna griya ne nan nalen ni fi ko kon anna 1% yeblo kabako na anna recette locale kaban sida ama subvention sron commune sima subvention magbe mendi lay mawdi recette menu la de la amulo ana fonctionnement yewlo afo ay la 1% men nay kay fanka bani nyangini na bi o teke wodi kuma di ni ala sona nyawle sedon ka konakri tan parce que ni sinwa kem mama soro mais ala zulo kunyana ko ay bra lettre adressée ministre là alors wole autorisation ni là ka sera officiellement communiqué donc anya woli halale lo tabarakala misa Faida ikolo kulumba fosi abla seki mako watibda wato Mamadi Mades Kanté dala kali abulo kali abulo ko na boni franwali ate po mentre o la o po baral la lo nentre mais haja umun kamara mentre ministre des travaux publics din sirin kale do ya fanadi o kamini o la ministre ya watido ka baral damna rakabi ko bo abra la lo ko kinyini ko ma masiama no ni foi kelen taro flendo kana kibulo ka be foi kelen taro kabala lora hanye rome franwalia tawoye nka norosuba tale flale folawdi wiye projet il di menu financement keda haja umulo ay kadamina ka wori folo ila bo ka banka ne yere bra ka bo norosuba ka se wele kilo keme ani kilo moanlo o financement keda kilo bisaba le kuman rira ko to blayin mais yala anya men na autorité lu fait anu senekelalu en tant que pouvoir kudo anye sila soron anna seneke suman ni suba masoro anye jisron amba jisron anye seneke muran soron ou bien anye seneke di noya ambulo nyamma anyo masoro e me jamana gouvernement nyina tonna ku nanfulu mu menu bo koko ambo kondo filna yilando o badi parce que même fana yakela c'est comme nous, gouvernement non pouvoir tant de transférer la communauté luma. C'est très important. Fanka tan nan ni dinama. Nyemendela alfe. Nay kra fanka do ko même financement kela aya nous commune intéressé wala. Alléluia. Mais projet y kela yani. Dewo yi la dana yani. Soumission y kela yani. A attribué la yani anya entreprise yelan kundo en tina mala ira tisra la atebenya wuma amma adresse tayla nay tununa manyinya atebenya donc anya mendel la autorité ku de fait aye kana bolike uluma sigrin kabra da guren kelen misa Chemola Danteli Bracado à Niagrigrema. Mais comme radio bara wati le dit, anya fele kanem la semaine nato la. Nala ka semaine nato gira kankela. Ando matrali ke ma frère naife me fana sine kaname. Ande na tele klendi ma ler kelen ganen kon ando dima alako haminan ko me yila. Anya ko se ni un be kelen kenama alako e bofrana de siblo do be menkela. Suivez la radio, numéro 1 en Guinée.